Si vous qui nous regardez depuis chez vous, vous suivez l'émission Jeunesse et Développement, vous savez, c'est tout le dimanche de 19h à 20h. Aujourd'hui, nous avons deux invités sur le plateau que vous allez les apercevoir sur votre petit écran. Donc, le premier, il s'appelle Mamadou Samaké. Il évolue dans l'entrepreneuriat depuis une vingtaine d'années. Donc, il a à son actif plusieurs structures, notamment récemment, il vient de lancer sa nouvelle boutique quincaillerie basée au hall de Bamako. Mamadou Samaké, pas un jeune par les moindres, donc il s'évertue à faire la promotion des activités juvéniles. C'est pourquoi il a aussi laissé ses traces partout où il est passé. Donc aujourd'hui, il est sur le plateau de l'émission Jeunesse et Développement pour être tout à fait complet de son parcours. Vous le verrez dès l'entame de cette émission, car nous allons vous montrer un portrait qui va illustrer son parcours. C'est tout à l'heure dans l'émission Jeunesse et Développement. Et puis l'autre invité, il s'appelle Mohamed Dakou, affectueusement appelé Lino Boy, donc un chanteur que vous allez également découvrir dans l'émission Jeunesse et Développement. Je vous demande un tonnerre d'applaudissements pour nous accueillir sur ce plateau. Allez. Merci. Jeunesse et Développement, c'est parti pour une heure de épanouissement, une heure de plaisir depuis chez vous. Alors, avec la présence des pianistes, des jeunes très dévoués à la cause, nous vous remercions pour votre fidélité. Vous suivez l'émission Jeunesse et Développement depuis chez vous en photogomina anga tudunga na mena ba élément pour que kaseka doni formu ala ay chogomina obeka émission Jeunesse et Développement de la jeni watila jamuka mini adabara mali shifuna ko kama wala sa ukase kala ku don togomina ikera otorun bulla ikera mason ikera amama ye amba wele abenanga plateau ka akwase ka uka sekoni donko ira maula togomina dongo mimba ula bara kadra konna kaseko ira chogomina ulla aye shifina fla wele mafula we Mamadou Samaké Madou avec kenre bara kono abe samwana bi wala ay bararo chama daele kengena la bararo lama mina o daele o de kenkairi Samaké service ni alebe alde Bamako la wala sa ko sika chama fomu ola au skolin to ka jawrana soni amena abejira ola amena portrait mira ayo maflana o de Mohamed Dakou ni ale dungli dala shifina kamindo amakadi kosobe bibina ni ala sona mamba fana kan nobla monun kala abo ofuna la anga tigera bafo kukumbe. Alors, Yann Gatagné, je crois qu'on a le portrait de monsieur Mamadou Samaké. Donc, je vous demande de visionner ce portrait pour être tout à fait complet de son parcours. Donc, on va regarder ça juste après. On se retrouve. Je suis Mamadou Samaké, Samaké service promoteur d'eau. On a barré Sominen Ferré. Je suis Sojo, Kabari. Donc, on a barabada de Carola Kata. Donc, on a Caro, on a Mino, on a plomberie Mino, on a électricité Mino, on a fil unique Genou, on a contacté. Nous le faisons balayer banane porte où fenêtre. Donc, on fait l'istri contacter nous, l'ixi nous, on a balayer l'enquête. Donc, on a barré Bagoubala, dem sénateur Moutier, moi de bien la tien. Ni mena pour un yaka émission. Jeunesse et Développement, à Torobo fort. A korobo fo donc bele len kan ake ofe an bele len ga sui ni yalla je ibe misela do soro kono bisa mila de nyina ma kono iga sika développer donc moko chama de temera on yere na teme moko robna fanko donc an bado émission na an bele len ga ta lame donc comme nous be soro kono aba nafa aba to me famia chama ge aba to am sika développement soro pour que jamane mi sika tanye nala sona ma dona na tawla ne ga bara ko madame Sominen Ferré la ne ba ne ko ngbe ogolla ogol sen fe ngbe jago ke ka koro konji konna nuna do konna nuna misal tambam so ga minon fere sugula do no momenti mi tam fagere no fe foro la wati dola wal wati dola am fagere mi Nigeria donc mi taliga baragaro la no wona dem sene abbe ko la wati mi nani kalante ne be gere olula ka barake donc olu konna na fo kana korobeya bon korobeya le nana do jagola toujours ne ogolte surtout en tale lycée là donc en moment do sur wati do la ka barake donc nga barako ngara fere de toujours en be fere ga do wono en les cellules ko sera en be cellules fini free donc en mettre tout que donc dem sen fini nous ani jini nous ni chemise nous en be wantere ke dama nan yere gitron sa fe e kara wati do la olu ko flawla do antara demanda wala fenena donc antara barado ke alhamdulillah ay don fene soreno donc an ali bo ko antuguni an na téléphone baradam ne
donc ne yɛrɛ de bɔra téléphone baara la ka tila ka don nin baara in na donc ne ka baara in daminɛra o cogoya la donc ka kɛn yɛrɛ baara ne bɛ se k'a fɔ ne y'o daminɛ a mɛnna dɛ depuis n bɛ ekɔli la ne congé bɛ yen donc n bɛ taa ne bamuso yɛrɛ ne ye feere daminɛ n bamuso de nɔfɛ fɔlɔ parce que ne congé ekɔli hali ekɔli bɛ yen samedi ni dimanche ninnu na ne ma taa n fakɛ ka baara la min na donc ale bɛ tun bɛ minɛnw nafɛnw kɛ plateau ba sanfɛ ka di ne ma donc ne tun bɛ taa sugu la ka t'o feere ka na wari di n ba ma donc ne yɛrɛ degera feere la o cogoya de la dɔɔni dɔɔni i y'a faamu donc ka n'a kɛ congé kɔnɔna na donc n jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen nɔ olu tun bɛ feere kɛ dugu kɔnɔnaw la donc n bɛna ni permission demandé n parents fɛ o la ka to ka gɛrɛ olu la ka to ka dɔɔni feere donc o nana kɛ hali seli feere fini feere daminɛra olu de kɔnɔna na donc ne kɔni ye feere daminɛ depuis ne bɛ denmisɛnninya yɛrɛ de kɔnɔna na donc ne ka feere kɔni kɛra dɔɔni de fo ka na se nin niveau ma ne kɔni bɛ min fɔ n balima sifinnakaw ye n dɔgɔninw walima n kɔrɔw walima n filanw sigi tɛ mɔgɔ sɔn dɛ i kɛra kalan na o i mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn la mais i bɛ baara min na n'o kɛra ekɔli ye walima hali i bɛ balontan la c'est comme a essayer ka ko dɔ kɛ kɛrɛfɛ waati dɔ la waati min na i t'o baara in na quoi misali la n'i bɛ ekɔli la ni ekɔli jiginna samedi ninnu ni dimanche la n'ani ka tile so tɛ wuli la yirisuma la wuli ka dɔ kɛ hali ni fa ka position ka ɲi hali ni ba ka position ka ɲi wuli ka dɔ kɛ parce que i bɛ min kɛ a bɛ to kunkolo de kɔnɔ i bɛ baara o baara dege a bɛ to kunkolo kɔnɔ c'est une expérience donc n'i ye baara min kɛ alhamdulilayi tagalen ɲɛfɛ n'i ka ekɔli n'a réussir i bolo n'i sera ka fonction sɔrɔ i bɛ se ka baara sɔrɔ o ye alhamdulilayi n'i m'o sɔrɔ i ye baara min dege i bɛ se ka développer n'o ye fo ka fɛn sɔrɔ o la parce que bɛɛ lajɛlen mɔgɔ caman bɛ kalan kɛ mɔgɔ caman tɛ baara sɔrɔ donc n'i ye fɛn dɔ dege depuis à bas âge donc n'i wulila ni ekɔli réussir i bolo alhamdulilayi ni ekɔli ma réussir i bolo i ye métier min dege k'o to i bolo i bɛ se k'i muso ni denw balo mais ka tilegan dere de fɛ e banna baara ma denmisɛnninya la fo i kɔrɔbayalen ekɔli ma ɲɛ i bolo i ko i bɛna baara wɛrɛ karaba ko ka don a la donc a dɔw b'a sɔrɔ i kɔrɔ la i tɛ mɛn ka baara kalan i tɛ former ka ɲa donc n'i nana don a baaraw la a laban na i bɛ kɛ kalabanci ye walima mɔgɔw ka baara tɛ kɛ ka ɲa i bɛna gɛlɛya caman sɔrɔ donc i ka baara degeli diya ye denmisɛnninya de ye i bɛ mɛn a la i b'a ɲɛdɔn i b'a faamuya ka ɲa hakili bɛ kɔkɔ n'a ye donc i sunɔgɔbatɔ hali ni bilara la i bɛ se ka kɛ ka ɲa ne kɔni b'o fisaya suma la tɛ wuli ne kɔni b'a fisaya ni o ye quoi alhamdulilayi ne furulen don muso bɛ n bolo denw bɛ n bolo bon an ka baarayɔrɔ la bi actuellement mɔgɔ min bɛ baara kɛ ne yɛrɛ bolo a bɛ taa mɔgɔ 20 dɔɔnin na mɔgɔ 20 dɔɔnin cɛw b'a la musow b'a la donc an kɔni bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin baara in na a ka se ka yiriwa. Super. Merci beaucoup. À l'instant, c'était Mamadou Samake. Awa ito mina jemkan demne lango shifina ka mindu anato chamanti kilinya chesili no kosobe afo ku kamni alebe ekolian watula duguma kalonla a cɛsiri kɛrɛ baara la an bɛ yɔrɔ min na ko bi denmisɛnnin don a ma kɔrɔ kosɛbɛ nka a bɛ se ka maa caman balo bi a y'a fɔ maa 20 kɔ o de bɛ baara kɛ ale bolo an ka hamina ko fana o de ye ka se ka sira di sifinnakaw ma ka baara ɲɛ yira fana u la ka dusu don u la minnu bɛ so minnu bɛ kalan na ka yira k'a fɔ hali n'i ma kalan i bɛ se ka kɛ fɛn ye o tamasiyɛnba dɔ ye ale an b'a fo hali bi a ka cɛsiri la donc an b'a fɔ ko aw bɛɛ salamu aleykum k'a fɔ an bɛ Sherifa TV de sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jeunesse développement sisan an bɛ kuma di a yɛrɛ ma a bɛ plateau kɔnɔ a bɛ plateau sanfɛ yan nɔ a yɛrɛ bazɛnenba ko di basi t'i la. Basi foyi tɛ n na alhamdulilah n bɛ Ala fo ba. I nali diyara an ka a diyara n ye kosɛbɛ an ka plateau kan je crois que waati o waati an y'o de fɔ dimanche o dimanche an b'aw ɲɔgɔnnaw wele ka na an ka plateau kan maa wɛrɛw fana bɛ yen nɔ olu fana mago bɛ nin ɲɔgɔnnaw la u bɛ dugu ma nka a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen de ye ayiwa dakuɲɛ fɔlɔ jumɛn bɛ e bolo k'a ɲɛsin Sherifa TV filɛbaw ma. Alhamdulilah ne tɔgɔ ye Mamadou Samake Samake service promoteur don min kɛnɛ kan bi alhamdulilah n bɛ Sherifa mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo a baarakɛla dugumala fo sanfɛla fo directeur an b'o bɛɛ fo ka tila ka foli bila fo Sherifa duba kɔnɔ Usmane Sherifa Mariama Hayidara an kanubaga don a kanu b'an na kosɛbɛ a n'a den ka fu la donc très bien an bɛ Ala deli yarabi u ye nin baarada min sigi sen kan n'o Sherifa TV a ye baaraba kɛ mɔgɔw y'a ye ka ban an bɛ Ala deli Ala ka laban hɛrɛ la donc baarakɛla bɛɛ lajɛlen ni salamu aleykum merci donc an b'o fɔ a n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko Ala ka émission kɛ hɛrɛ ni baden ye anw bolo ani aw filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen bolo yarabi Ala k'u jɔ minɛ merci Samake merci alors ma filanan ale ye Mohamed Dakou ye ale y'an denkɛ ye fana b'an ka plateau kan denkɛ kɔrɔbaba dɔ b'an bolo bi plateau kan i ka kɛnɛ
ko de basi t'i la mais est-ce que ma o ma o balai la dɛ i filila dɔ e cogo di ala y'an dilan filaw dilan bon sisan n'o ye tiɲɛ ye piano tigi n'a y'a sɔrɔ ale de den ye ou bien n'anw de den y'a ye donc an b'i ka piano an b'a voilà an b'a lajɛ ka kɛ bugu ye ça va oui ça va i ka kɛnɛ je crois que ni i fana siɲɛ fila ye ka na an ka plateau kan effectivement i bɛ se ka dakuɲɛ kelen fɔ yanni an ka taa ni jɛmukan tɔ ye ok bon an m'an sinsin ni ala tɔgɔ ye kisi ani nɛɛma b'o ma bon tiɲɛna kira sɛnɛmanba in mahamadu tɔgɔ sallallahu alaihi wasallam donc n ka cɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n ka cɛ an nana a diyara an ye trop a diyara an yɛrɛ yɛrɛ an bɛ foli di sirifila baarakɛla bɛɛ ma n ka cɛ ka taa sanfɛ fo dugu ma ka foli bila fo sirifila duba yɛrɛ kɔnɔ n ka cɛ m'a faamu an tɛ ɲinɛ an ka cɛ yɛrɛ kɔ GGP D fo sirifila duba yɛrɛ kɔnɔ n ka cɛ DGP o y'an ka jo ye o y'an ka jo ye très bien an bɛ DGP fo la plateau ka yan nɔ alors je crois que ka baara ye jumɛn an ye dɔɔnin fɔ a la mais main da ye main tigila ye t'es chanteur n bɛ chant kɛ bon n ka cɛ n bɛ danse ninnu kɛ i bɛ dɔn kɛ musique la mais ayi n tɛ dɔn kɛ musique dansati ninnu quoi ok voilà n ka variation ka ca mais d'accord voilà n ka i n'a fɔ musique i n'a fɔ jumɛn par exemple bon n ka cɛ n bɛ conscient kɛ i kan ka di yan i n'a fɔ jumɛn e ka dɔnni yira n na mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko vraiment tu es efficace i kilo gɛrɛ n ka nin f'i ye gundo la kamalenbaya tɛ ka ko bɛ n dusu la i falu yira n'a kun sama woro la bari e ko kelen pe ye n dawali ban n ko jinɛ de b'i la wa n ko ne ma lɔn ne de tɛ n yɛrɛ ma wa ne ma lɔn en tout cas depuis ni ye ma sigi ma jɔ ne ma da la n ka cɛ n'i ka siriw man jɔ super an ka piano fɔlɔ a tɛ ka son sɔrɔ ka ɲɛ je crois que Jabati i tulo b'a la i ɲɛ b'a la donc sisan merci beaucoup an b'i fo i ka nin kan duman na jɛmukan ni ala sɔnna a ma an bɛ tila ka ja wɛrɛ yira u la min b'a to a bɛ se ka caman faamu tuguni i n'a fɔ dalalako la waati o waati n'an ye weleli kɛ an bɛ don dugu kɔnɔna na maa minnu b'a la ka sifinnaka dɔw employé k'a yir'u la k'a fɔ vraiment u kɛra sababu ɲuman ye u ɲɔgɔnna dɔw ma o la olu témoignage dɔw b'an bolo an bɛna olu dɔw jira u la sɔɔni nka an bɛ taa ni jɛmukan ye hali bi k'a jira u la k'a fɔ jɛmukan min ni a dabɔkun ye aw bɛɛ lajɛlen ni ayiwa Samake, je crois qu'aujourd'hui, c'est une fierté aussi pour vous. Il y a un plateau quand c'est également une fierté pour nous aussi qui font sur un plateau quand sur Flat TV, ma donc wati dia ibe jamuka in laje nga mais ni enyiniga bi kan reye bara iba e kafo damne ka gela après donc réussite na fo ere ka parcours ba jira to mina gela ou temina mais e ka hakilna e jume e ka bara de gela ko ka labani réussite. Bon, ne bɛ se ka min fɔ baara gɛlɛya la baara o baara diɲɛ kɔnɔ a daminɛ bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la bon gɛlɛya in yɛrɛ de ka ɲi baara daminɛ la gɛlɛya in bɛ adamaden kalan de hali ni ye réussite sɔrɔ côté négatif i bɛ se k'olu éviter donc n'i bilara baara dɔ kɔnɔ n'i ma gɛlɛya k'a la k'a taara i bilara kɔnɔ directement ɲalen plus généralement ko dɔw b'i sɔrɔ i ma sigi ni min ye quoi. Mais n'a daminɛ gɛlɛya kɔnɔ i bɛ faamuya caman de sɔrɔ i bɛ don wo caman dɔn i bɛ bɔ wo caman dɔn i kan ka min kɛ i fili man di o la donc ne gɛlɛya baara daminɛ la ne kɔni b'o filɛ laada de o kɔfɛ de i bɛ hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ si kana décourager baara la k'a fɔ k'a ka gɛlɛn bi nɔgɔya bɛ gɛlɛya de kɔfɛ d'accord donc o kɔni ne ka faamu ye mais n'a ye ɲininka entrepreneuriat ni o ye baara dege e bolo ka baara k'i bolo ma yɛlɛma baara fɛ o ye jumɛn ye. Ça veut dire quoi? La finalité, c'est quoi? Qui boloma yelema bara fait il faut bara degeli voilà entrepreneuriat yɛrɛ ye jumɛn ye bolo bon ne kɔni ka faamu na entrepreneuriat tile kelen ko tɛ quoi a bɛ daminɛ depuis yɔrɔ jan de donc a bɛ sɔrɔ ka na finalité mɔgɔw b'o de ye mais début mɔgɔw t'o ye i y'a faamu baara yɛrɛ bɛ kalan de dɔn i bɛ baara min na a bɛ kalan dɔn de donc fo ka na a faamuya yɛrɛ sɔrɔ à 100% walima à 80% donc o tɛ sɔrɔ tile kelen quoi i bolo bɛ baara la i b'a dege dɔn jusqu'à ce que i bɛ taa se ɲɛfɛ i b'a faamuya ka ɲa fo i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ kalan la wala i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bilasira a la donc jusqu'à ce que ni mɔgɔw ka baara dir'i ma a bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na ka sɔrɔ problème tɛ ni mɔgɔ min na n'i fɛ yen i bɛ se k'o satisfait ka sɔrɔ i yɛrɛ ma degun ka sɔrɔ problème tɛ donc ne kɔni bɛ se ka min fɔ o ye nin ye quoi. Très bien. Alors Lino Boy
J'espère qu'il y a quelqu'un et quand nous demandons blanc à finir fait, je crois qu'on a beaucoup apprécié aussi et que qui ibe c'est qu'on est donc ou les que ni oui donc l'idée qui quand il camble la finir fait. Alors il sait qu'à fois na ni barin il donne la chugo du mena. Pourquoi vous avez opté pour la musique? Bon, tiens kanu yɛrɛ de ndo baara in na. Baara in kanu ne ndo ala. D'accord. Voilà, kanu yɛrɛ quoi. Voilà, ma femme en plus nya ye baara in kɔnɔna la n kan ka se ka ko baden de kɛ quoi. Donc ambition bori. Ambition baw de bɛ n'a ko kɔnɔna la. Yɔrɔ diɲɛnatigɛ fɛn foyi tɛ min daminɛ k'a ka nɔgɔ. Diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ ka gɛlɛn. Mais halisa an mago bɛ sɛgɛn mana n'an ka hɛrɛ cɛ halisa an mago b'o la k'a ye quoi. Pour que an ka hɛrɛ an ɲɛ la quoi. N'est-ce pas? Alors on a l'impression que vous êtes d'accord koni. Ante d'accord donc l'isra kan am d'accord donc bara fangala barawila ambu donc bobo bori do. Mais on a vu qu'il y en a qui donc dalaye. Est-ce que ni inspiration boré la mi ego kanu nga ima quelque part moteso mi be dungulida, je crois que non, moi aussi t'es mais donc là depuis ne regarde donc il kanu donna ne là. Mais et John est poussé la donc là et John ni kunkadier ni donc jari. Bon, vraiment demsena la ngache. Wakati mina yɛrɛ nga cɛ ko in min ni o y'a sɔrɔ GRR ko de kun bɛ yen nɔ. GRR dans les années 2014, voilà, 15, 16. Ma nga cɛ bon wakati kɔrɔ de kun bɛ la inspiré dɔɔni Ibawan. Glaja. Voilà, Glaja de kun bɛ la inspiré dɔɔni quoi. Ma ni kun y'ale ka fɛnw lamɛn n kun bɛ segin k'olu da an ka cɛ. Terikɛw b'a fɔ ci yɔrɔ an bɛ se ka dɔnkili la an bɛ se ka kɛ tan an bɛ se ka kɛ tan tɔ bon an nana an to ten dɔrɔn kulonkɛ yɛrɛ nana yɛlɛma ka kɛ sɛbɛ. Voilà. Mais il doit dongili dacogo ni i b'a ta tɛ kelen ye. Non nga cɛ. Ou bien après il tila ka voilà après parce que yɔrɔ ko min bɛ cogo min na sisan nɔ faut k'i focaliser i yɛrɛ ta de kan quoi. Voilà musique yɛrɛ o de ye quoi i b'i ka créativité de k'i yɛrɛ. Voilà très bien n bɛ fɛ ka n ka propre concept de créer ka na a yira maliyɛnw na ko n yɛrɛ fana bɛ se ko dɔ la quoi. Waouh a été là. C'est ça. Il ne faut pas rester dans le plagiat. Voilà. Effectivement, il veut vraiment se suffire à lui-même. Il veut être indépendant, il veut créer, il veut imposer sa propre marque sur l'industrie musicale malienne. Ça, c'est une très bonne chose. Mais est-ce que nous, au Fanaboraïna, si on vous demande, est-ce que Dongolida, Aman, Noron Bibina, avec Lemina, il y aura pour conscient B, Akachan. Maintenant, et avec Adjumera, avec quel sens? C'est la base où on est conscient, mais. Mɔgɔ tɛ dɔnkili la k'i yɛrɛ quoi. Mɔgɔw mago bɛ min na i y'o de da ka d'u ma quoi. D'accord. Voilà donc a cɛ o de kama an bɛ ka côté dɔw ye an bɛ k'o bɔgɔ ka don a kɔnɔ sisan nɔ. Mais et dongili e y'a daminɛ waati jumɛn depuis a bɛ san 2019. Ni ma fili sisan ça fait 7 ans. 6 ans 7 ans. 6 ans ou 7 ans. Voilà. Voilà. Très bien. Mais mɔgɔ yi dɔn dongili jumɛn? Mɔgɔw ye dɔn ni ka mɔgɔya de, n ka mɔgɔya voilà. Mɔgɔw ye mɔgɔya de apprécier kosɛbɛ. D'accord. On va demander avec la personne. Le beat est malade quoi. Ça c'est quoi? Ah d'accord, ne bɛ mɔgɔya ko fɔ. Voilà. Mɔgɔya donc i bɛ ka mun de fɔ kɔnɔ sisan? Bon n bɛ ka kuma caman fɔ a kɔnɔ. I n'a fɔ jumɛn? N bɛ ka kuma jeunes kan du kɔnɔ bɛnbaliya camanw bɛ yen nɔ ka cɛ an yɛrɛ ka baara kɔnɔna la ko caman kɛra anw n'an ka cɛ m'a fɔ olu kuma nin bɛɛ b'a kɔnɔ. Voilà. Donc des sons quoi? Effectivement ni tout récemment ka cɛ o ye légende dɔ fɛnɛ karawa k'a faga. Jumɛn? N ko ye légende dɔ karawa k'a faga. Légende, oui. Voilà, Lord Maraveli. An bɛ se k'a fɔ c'est une légende. Oui, c'est une nouvelle figure montante. Voilà. Ok. Donc olu ko nin bɛɛ b'a Personne an bɛ don kala ka hinɛ la. Donc o fana kun y'i ka figure ba o fana kun y'i ka. non a nacogo bɛ ka di n ye kojugu parce que a nana ni créativité fɛnɛ ye. filɛ ne bɛ ten ne ni ne ye fɛn y'i la dɔrɔn si c'est bon ça. Ah bon? Dieu, qu'est-ce qui est bon sur ce plateau? Non, fɛn bɛɛ ka ɲi yan wala fɛn bɛɛ ka ɲi yan. Très bien, avec donc la participation de notre cher ami, le pianiste. Je crois que est-ce que vous êtes en train de me suivre?
fɔ hinɛ bɛ min cɛ ni sigaro la o sitanɛ funufunu wulila ka dugudenw ta i ma ye jama fɛrɛnta bɔra ka lɔrido ta mɔgɔya bɛ min ne tigɛro mɔgɔ bɛ hinɛ fɔ hinɛ bɛ min cɛ ni sigaro la dɔ ye kulusi bila ko ta fe tori ye sanfɛ sege dugu ma hɛrɛ tɛ yen o bɛɛ dugu bi ɲɛ ni sa ma fiya dɔ ka waati pɛrɛ ni saya ma kɛ terikɛ a ye alijinɛ tɛ sɔrɔ mɔgɔya bɛ min ne tigɛr'o la mɔgɔ bɛ hinɛ fɔ hinɛ bɛ radio ni sigaro la saki juru fɔ n ye mama ka saki o juru fɔ n ye jama fo sirifila jama bɛ fo jama fo sirifila jama bɛ fo o kanu mana fɛn fa ko ma jufa ala ka kanu to a fɔ kanu ɲɔgɔn o ye ala ka kanu to juru fɔ mama ka sɛki o juru fɔ ne juru fɔ mama ka sɛki o juru fɔ ne. Super, merci. Adjara, Yann Fassada, Adjara. Très bien, donc vous suivez toujours l'émission Jeunesse et Développement, donc qui reçoit deux invités, notamment Mamadou Samake, PDG de Samake Service, donc à plateau quand un photogomina, un parcours la diamamindo a été en Mohamed Dakou, Lino Boy, donc à Fanabola à Kandoumani Blafini fait 600. On va revenir vers vous encore, Mamadou Samake. Je crois que il doit faire métallique, bouloma yelema bara ni oye entrepreneuriat yi ikuku tise ka kɛ ni degun tɛ et degun ne kan ka kɛ bara kun fɔlɔ ye. Est-ce que c'est le même cas? C'était le cas pour vous aussi au début? Oui. Daminon. Bon. Daminon fana gɛlɛyara fana ma. Bon ne ka bara caman daminɛ gɛlɛyara ma. Bara caman. Mais avant ça, il y avait quelqu'un qui a 600 mais kunu il bɛ ka jumɛn de kɛ? N y'a f'i ye cogo min na ne ka feere daminɛra n ba nɔfɛ de waati dɔw la ale tun b'a fɔ n fakɛ ɲɛna ko n kana taa baarayɔrɔ la ko n ka k'a ka ne d'a ma donc voilà a bɛ sɔrɔ ka nafɛnw poivron ni céleri a b'o kɛ siti belebeleba kɔnɔ ka di ne ma donc ne bɛ taa sugu la ne bɛ t'o feere tuma dɔ la fo ni n ka ekɔlidenw ye ɲɔgɔn ye ne bɛ nin kare fɛ n bɛ taa nin kare fɛ tuma dɔ la n bɛ to la dɔrɔn ni dɔ bɛ taa ɲɔgɔn encourager o dɔ bɛ sanni fana kɛ n bolo donc n yɛrɛ nana to kɔnɔna na n ko maloya in nafa ti o la n bɛ ka min kɛ o de nafa ka bon donc olu de k'a kɛ maloya ye n nana kɛ fierté yɛrɛ de i ye maloya in falen dusu ni fierté voilà n y'a maloya in falen dusu ni fierté yɛrɛ la donc n tɛ n dogo mɔgɔ ɲɛ bilen donc n tɛ maloya mɔgɔ ma bilen hali moment min na samiya waati sera an fakɛ sɛnɛ ka d'a ye kosɛbɛ hali sisan sɛnɛ ka d'a ye a b'a fɔ ye an bɛ taa samedi ni dimanche a sɛnɛ ka d'a ye a menuisier de don mais samiya waati kɔnɔ a bɛ sɛnɛ kɛ donc waati ninnu an bɛ taa foro la an bɛ taa sɛnɛ kɛ hali o waati ninnu a daminɛw fana la ne mɔgɔ tun bɛ taa foro la ni mɔgɔ i teriw tun ye minnu bɛ sigi sumaya la i bɛ ka taa foro la i bɛ maloya dɔɔni ne nana o bɛɛ bila ne yɛrɛ bɛ n ka daba da n kan na mɔgɔw cɛ ci ka taa n ka foro la ka taa n ka sɛnɛ kɛ ka segin ne sen fila ye. mais Bamakɔ foro tɛ yan dɛ. foro bɛ Bamakɔ yan nɔ mɔgɔ baden bɛ Bamakɔ yan nɔ min bɛ sɛnɛ kɛ. mais a caman ni Bamakɔ kɔnɔ a bɛ taa sa kilo 40 ninnu na dɛ. ayi an ka foro bon komi yɔrɔ caman minɛra sisan sinon foro kun ka ca an bolo dɔw bɛ hectare 2 dɔw bɛ hectare 1 a tun bɛ foro sigiyɔrɔma 3-4 bɔ dɔw tun tɛ yɔrɔ kelen mais a bɛɛ tun bɛ aéroport kɛrɛfɛ zone de la voilà donc hali sisan o zone bɛ sɛnɛ bɛ se ka k'a la mais zone dɔw interdit nin wagati laban ninnu kɔnɔ sɛnɛ kana k'a kɔnɔ donc an tun bɛ taa sɛnɛ kɛ o waati ninnu na samiya kɔnɔna na
o kabaw fana tun bɛ kɛ ka situation familiale ko caman gérer donc pour que nɔgɔyaw bɛ se ka na donc o kɔni an y'olu bɛɛ kɛ école kɔnɔnaw na ani congé kɔnɔnaw na donc n y'a fɔ cogo min na n ka feere daminɛra n bamuso kɔni nɔfɛ n'o ye nafɛn feere ninnu ye donc je crois o ye n dege feere la dɔɔni mais a bɛna fɔ nafɛn garijɛgɛ kɛra parce que ne ye mɔgɔ mɔgɔ ye k'a donna nafɛn feere la i m'a ye a caman yiriwara ou bien secret jumɛn bon ne ta in kɔni ne tɛ se ka yiriwaba kɔni fɔ a la mais kɔni ka di ne bamuso kɔni kun ye ne ka taa feere kɛ ou bien ni cɛ kɛra nafɛn feerela ye dɔrɔn c'est un bon signe déjà bon ne ka sugu de kun ka di ne bamuso kɔni kun bɛ ne bɛ singa o de kama sinon ne dɔgɔnin musomanin fana tun bɛ feere kɛ mais plus généralement ne ka feere kun ka di ka tɛmɛ mɔgɔ caman ta kan donc a bɛ ten quoi donc o de la commerce yɛrɛ tɔ nana ne wala ne commerce kɔni tɔ nana diya ne ye bon an bɔra de kɔnɔna na ne dɔnbaga n terikɛ dɔw n'o minnu ye ɲɔgɔn dɔn olu tun bɛ feere kɛ autogare kɔnɔ kuma dɔ la ni dugu kɔnɔnaw la passager bɛ voyager donc o la ne nana demander parents fɛ congé kɔnɔ donc n'u bɛ se k'an bila o la parce que wari rentabilité ka bon kosɛbɛ donc u nana sira di ne ma ne urgent tɛ yen donc ne bɛ taga o la donc ne nana feere daminɛ o la dɔɔni ne ye denmisɛnnin fini feere k'o kɔnɔ n ye chintiri feere k'o kɔnɔna na donc ka évoluer dɔɔni dɔɔni donc toujours ne congé bilara o de base ye donc n bɛ taa o feere ninnu na sugu kɔnɔ donc ne ye dɔ sɔrɔ o bɛ kɛ n ka musakaw ye donc n kan ka fɛn minnu san pour que ka taa école la n m'olu kɛ ani n dɔgɔninw ni ka n yɛrɛ dɛmɛ donc an ka charge caman ta ka bɔ parents kan depuis ne ka dɔgɔn ne b'o kɔnɔna na donc olu de kɔfɛ tuguni o suguba fini feere ni chintiri feere o kɔfɛ n nana damadala taga kanu a waati damada ampleur kun ka bon kosɛbɛ ko mɔgɔw b'a sanu sɔrɔ mɔgɔw b'a kɛ fɛn ye ya donc dɔ la dɔrɔn ne sigilen dɔrɔn a kuma fɔra ka don kulo la ka caya donc a kuma fɔra ka don ne kulo la ka caya a ma tɛmɛ semaine kelen kan dɔrɔn donc ne ye n ka minɛn cɛ ni n terikɛ dɔ an taara damada la donc alhamdulillah an kɔni ye kalo 6 kɛ a daminɛ fana an ye gɛlɛyaba sɔrɔ parce que an ye kalo 4 kɛ damada la 4 mois an tɛ foyi sɔrɔ donc 4 mois kɔnɔna na an tɛ fɛn sɔrɔ bon donc gɛlɛya bonyana kosɛbɛ fo ne tun bɛ fɛn minnu feere yan yanni n ka taa ne ye ci bila n kɔrɔkɛ ma parce que damadala taga in sɔrɔla ne ye bagi kɛ n ye bagi jɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila n découragera n bɛ feere kɛ sugu la n bɛ dɔ sɔrɔ mais nafolo ɲini yɛrɛ kɔni dusu donna n kɔnɔ o la o la n taara damada la parce que a fɔra wari bɛ ka sɔrɔ yen donc an tagara o kɔnɔna de la yen donc yanni situation ka ɲɛ sɔrɔ n bɛ feere misɛnninw kɛ waati min na n'an kun tɛ taa jura la baara la n bɛ feere misɛnninw kɛ pour que toujours ka se ka dunta sɔrɔ ka dun ka sɔrɔ delili tɛ quoi donc n bɛ weleli kɛ Bamakɔ n bɛ minɛn dɔw bila ka taa ɲɛ o y'a sɔrɔ i ma don Kinkɛri kɔnɔ fɔlɔ o y'a sɔrɔ n ma don Kinkɛri kɔnɔ fɔlɔ ya donc o kɔfɛ de an bɛ se kalo 6 ma waati min na Ala nana sɔrɔ dɔ kɔni nɔgɔya an ye donc kɔfɛ an nana Bamakɔ donc e ka sɔrɔ base kɛra dama de ye ne ka sɔrɔ yɛrɛ base ne bɛ se k'a fɔ ne ka wari yɛrɛ sɔrɔ n tɛgɛ la k'a bɛ miliyɔn bɔ o halala o kɛra damada de la donc dama in vraiment c'est intéressant et pourtant dama in dun datuguna sisan ko pendant 3 mois c'est compliqué. Oui, c'est compliqué aussi. Mais c'est pour notre propre sécurité aussi. Hein. Il faut faire des camarades, effectivement. Parce que au Wati, ni situation actuellement, ne taara wagati min na o tɛ kelen ye quoi. I y'a faamuya olu kɛra a mɛnna olu bɛ san 10 kɔ bɔ. Non, c'est une décision. Donc ne bɔra damada de kɔnɔna la sisan nɔ ka sɔrɔ ka na don crédit feere la. Donc ne ye to crédit feere la. D'accord. Ka sɔrɔ ka don téléphone feere la comme crédit ni téléphone o ye baara ye minnu bɛ taga ɲɔgɔn fɛ. Donc on nana boutique dayɛlɛ k'a don téléphone feere la. Donc n bɛ crédit feere. Dama na yen nɔ. Ayi ni wari dɔ sɔrɔ damada la n ye damada bila. Mais mɔgɔ dun ko hali ni wari sɔrɔ damada la k'i kɛmani k'a bila dɛ ko a bɛna fɔ pikiri de don. Bon mɔgɔ ne taara dɔ sɔrɔ damada la hali sisan o bɛ yen. Dɔw ye wari sɔrɔ yen k'a dun yen bɛɛ n'i ka objectif de don. Ne ni mɔgɔ dɔ ye wari sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ u y'u ka wari dun. Mais e tun bɛ ka mun de kɛ. Mais ne kɔni ye n ta mara ka se ka baara dɔɔni k'a la. Jusqu'à ce que e ta kun ye sanu bɔra yan. Sanu ɲini yɛrɛ de kun don effectivement mais an ta kun tɛ dama ka jigin dama kɔnɔ an ta kun ye tracer de a dingɛ bɛ se ka se 1 mètre carré dɔw b'a vérifier ni sanu sɔrɔ sanu ma sɔrɔ a bɛ se ka datugu ka taa dɔ wɛrɛ lajɛ. Mais est-ce que o tɛ gagner perdu de a danger b'a la. Danger kun t'o o la parce que o kɔni kun ye fangala baara dɔrɔn de a bɛ dingɛ sen a dunya n'a janyana kosɛbɛ 1 mètre 50 2 mètres donc o tɛ se ka bin mɔgɔ da la quoi. D'accord. Donc an kun bɛ garisɛgɛ ɲini o kɔnɔna la yɔrɔ dɔw la an ye dɔ sɔrɔ o cogoya la. Mais san jumɛn yɛrɛ e sera ka an bɛ se k'a fɔ i confirmera i kɛra i yɛrɛ ka entrepreneur i k'i yɛrɛ ka yɔrɔ ɲamaba ye k'i yɔrɔ lancer o kɛra san jumɛn k'i donna a la. Bon ne bɔlen damada la waati fɛnɛ mɛnna kosɛbɛ ne ye téléphone feere yɔrɔ dayɛlɛli min kɛ donc comme o waati kɔnɔna na comme ne nana mɔgɔw ta ka fara n kan donc an bɛ accessoires feere donc ne tun bɛ accessoire di n dɔgɔnin dɔ ma olu bɛ yɛlɛ n'a ye
ne yɛrɛ bɛ kɛ butigi kɔnɔ n bɛ telefɔniw feere donc an bɛ to ka crédit ci mɔgɔw ma donc depuis o waati ne yɛrɛ kɔni de kun ye n ka baarayɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye mais o y'a sɔrɔ an fanga kun man bon o y'a sɔrɔ Kɛnkɛri mana voilà o y'a sɔrɔ Kɛnkɛri mana d'accord an nana an t'o de kɔnɔna na donc ni dɔnbaga dɔ nana baro kɛ Kɛnkɛri domaine kan ale y'a yira n na k'a fɔ a ka ɲi ale bɛ ka développer a la dɔɔni dɔɔni donc o de ye n encourager donc n tora ka gɛrɛ olu la ani mɔgɔ wɛrɛw la minnu bɛ Kɛnkɛri domaine kɔnɔ ka caman ɲɛɲini ala k'a dɔn o kɔfɛ n sɔrɔla ka baara daminɛ donc i ma firi a kan i ma dayɛlɛ un coup i taara a kalan n taara minɛnw ɲini k'u dɔn olu fan fɛ ani ka minɛnw prix dɔn ka minɛnw tagacogo dɔn donc mɔgɔ damadɔ fɛ a ma kɛ mɔgɔ kelen yɛrɛ fɛ mais caman kɛra mɔgɔ kelen fɛ mais n taara mɔgɔ wɛrɛw fɛ yen tuguni ka dɔ wɛrɛw don ka espérance multiplier en même temps ka sɔrɔ ka a débuter n ka bitigi kɔnɔ dɔɔni dɔɔni donc n y'a débuter n ka bitigi kɔnɔ dɔɔni n y'a mɛn rentabilité b'a la donc n bɛ san kelen sɔrɔ yɔrɔ dɔ n y'a fanga ka bon ni téléphone feere in ye donc n ye téléphone feere yɛrɛ bila ka bitigi yɛrɛ kɛ Kɛnkɛri boutique ye un sanitaire boutique directement donc ça veut dire que Kɛnkɛri suguya ka ca Kɛnkɛri suguya ka ca e ta ye jumɛn ye an ta in ye finition minɛ de ya ne so jɔra ka so bari an ka baara bɛ daminɛ yen an bɛ carreau kɛ an bɛ plomberie minɛnw kɛ tuyau ani électricité ani gɛni ani fili olu kɔfɛ u bɛna installation sanitaire ninnu kɛ ɲɛgɛnminɛ ninnu douche ni WC lavabo ninnu ani miroir ninnu an b'olu fɛnɛ kɛ o kɔfɛ contact luxe ninnu ani lessive ni applique u bɛ minnu don so la k'a décorer donc an b'olu bɛɛ kɛ donc an bɛ porte fɛnɛ kɛ minnu bɛ don ɲɛgɛnw da la n bɛ portew kɛ n bɛ don chambre da la porte de sécurité porte blindée ninnu faamaw mago bɛ minnu na mɔgɔbaw mago bɛ minnu na pour ka se ka sécurité sɔrɔ n'u b'u ka chambre kɔnɔ mɔgɔw kana se k'u ka portew violer an bɛ nin porte ninnu bɛɛ kɛ an ka minɛnw fɛnɛ bɛ na ka bɔ yɔrɔ caman na. Très bien. Alors, en tiré d'abord fort, Samake ka parcouru. Je crois que Barakela, dont il a osé et ça lui a réussi également. Parce que Aïe Sanake Miguel Damana la Tara, il a risqué sa vie. Alhamdulillah, à Nyana Boulou. Ben, au début, Chifna Katiaman Djebibi, Nambeko Koka, Soroli, qui est la fille qui est au Bamagoyan. Bamagote Wari Sororei, Bamagoy Wardungorodi. Donc, merci. Ika expérience là. Je crois que Amou Franabeka en fleur, Funepsiga, Onyemada fait. Parce que Mogoma demain, à Kafola, arrête de Katchesri, à Seyambi, à Fleuromina. Donc, Ola, en Willa Gassi, à Refnagarola, Maminu, Balaka, Barakebi, Alhamdulillah, nous, Bra, Baremiga Kessobi, Kassiga, Ouireta. Aywa ka se k'u ka denbaya fana ta an bɛ o baara o kun fɔlɔ yira u la VTR fɔlɔ ayiwa an balimamuso ni an balimakɛ dɔ kuma na u ye témoignage minnu kɛ an k'o témoignage ninnu lajɛ. Ne kɔni bɛ mun fɔ n balimamuso ɲɛna baara ma bɔ baara la quoi an ka baara kɛ quoi baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la o ka fisa kuma bɛɛ mɔgɔ delili ye quoi ne b'o de fɔ n balimamuso tɔw ɲɛna ne bɛ nin baara in na a bɛ kalo 6 bɔ sisan kɛnyɛrɛye baara nafaba de b'a la parce que i tɛ siri mɔgɔ la i b'i ka besoin ɲɛnabɔ i yɛrɛ i bɛ se ka dɔw di i parents ma quoi a nafaw caman nafa wɛrɛ b'a la minnu olu fɛnɛ tɛ kelen quoi mais n bɛ se ka n da don minnu na o ye nin yɔrɔnin dɔrɔn de ne kɔni bɛ mun fɔ n balimamuso ɲɛna i furulen don i ma furu den b'i bolo den t'i bolo hali n'i furulen don i ka dɔ kɛ o de ka ɲi dɔgɛ de kaɲi muso yɛrɛ sigilen ma ɲi muso kan ka dɔ de kɛ o de kaɲi o de bɛ mɔnɛ bi i la. Ne ye ko caman kɛ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ yanni n ka se Samake service la mɔgɔ bolo baaraw b'o la an yɛrɛ ka entreprise fana b'o la mais ala barika la bi an ni Samake bɛ ɲɔgɔn bolo baara la o bɛ san damadɔ bɔ bi bon sifinnakaw kan kɛnyɛrɛye baara nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ale de sababu la mɔgɔ bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la joona joona ni ala ka dɛmɛ donc bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka bɛɛ wele ka taa kɛnyɛrɛye yɛrɛ dusu ma bɛɛ lajɛlen ka dusu ta kɛnyɛrɛye sira fɛ o sira de ka adamaden bɛ se ka bɔ a yɛrɛ la o la joona joona quoi ka tɛmɛ sira caman wɛrɛ kan bon n ye tubabu kalan kɛ n ye kalan wɛrɛw fana kɛ bon an y'o kɛ ka tɛmɛ DEF kan ka se san 3 ɲɔgɔnna ma ala kalan wɛrɛw fana na bagi niveau b'an bolo la n'ala sɔnna alhamdulillah bi in na muso bɛ n bolo den bɛ n bolo bon bi in na o bɛɛ musaka an b'o sɔrɔ baara in na a ɲɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ n'ala sɔnna an n'a ka ɲɛmɔgɔ an kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn faamu o la kosɛbɛ baara ɲɔgɔn mana kɛ cogo cogo tuma dɔw la kuma misɛnw ni fɛnw b'a la mais o bɛɛ n'a ta an n'ale cɛ ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ a ka ɲi ka min kɛ a ka ɲi ka fɛn fɛn k'a ɲe a b'a bɛɛ ka ɲi n'ala sɔnna. Alhamdulillah bon ne kɔni ye kalan de kɛ ne tɛmɛna kuranɛ kalan sira de fɛ ka se bi ma bon bi n bɛ baara la Samake kɔni bolo n ye nafa caman sɔrɔ a la
a nafa dɔw yɛrɛ tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ Samake kɔni de fo Ala ka n'a taa ɲɛfɛ i ye kalan kɛ n'i ma baara sɔrɔ kalan kɔnɔ i yɛrɛ bɛ dusu de ta sisan pour que i kana sigi mɔgɔ la i kana mɔgɔw deli alhamdulillah n bɛ ka se ka ko kɛ n somɔgɔw ye kosɛbɛ bon an ka baara kɔni na a tagabolo ka ɲi bon a fana ka di n ka kɛ Samake ɲɔgɔnna ye don n'a nataw la n'a sɔnna ka ko lajɛ a ye alhamdulillah gɛlɛya tɛ n kan i n'a fɔ i b'a miiri cogoya min na parce que kan n b'i jɔrɔ fɛn min na o ye ka siri mɔgɔw la n ka mɔgɔw deli n'i t'o kɛ ka ban gɛlɛya tɛ n kan nin wagati in na. bon alhamdulillah baara taabolo ka wusa kosɛbɛ sabula a bɛ k'an dɛmɛ ka fɛn caman faamuya bon depuis ne san 15 san 16 ne bɛ baara kɛ ne tɛ gulo mɔgɔ la ne bɛ se n yɛrɛ kɔrɔ alhamdulillah fo ka n'a kɛ bi n bɛ baara kɛ Samake service la bon ne tun bɛ fini ne feere muso fini halisa ne bɛ taa ten tɔ mais a tɛ i n'a fɔ fɔlɔ la fo ɲɔgɔnnaw ɲɛna an ka wuli an ka baara kɛ an ka n'an jigi da mɔgɔ ta kan sabula olu ko ninnu tɛ laban ne filɛ bi alhamdulillah ne sirilen tɛ cɛ la wa ne sirilen tɛ muso la pour que kan ka besoin satisfait ne ka ko bɛ n yɛrɛ de sabula n bɛ baara de kɛ. Super. Alors, c'est ça, l'entrepreneuriat, créer de l'emploi et pour les jeunes. Merci beaucoup. Grâce à vous, il y a ces milliers de jeunes qui travaillent donc, et ils sont indépendants, ils sont fiers. Merci beaucoup. Témoignage que c'est vraiment, ils sont fiers. C'est ça, c'est très rare également parce que Kabaraketan qui est ils sont fiers de travailler avec vous. À la fin, quoi. Donc, alors, et nous quel sentiment vous anime et ça donne quelle impression? Mais c'est comme une fois parce que ni ɲuman kɛ walima n'i ye baara kɛ ni mɔgɔ sɔrɔla k'i apprécier walima k'i ka ɲuman waleɲuman dɔ ye a bɛ mɔgɔ encourager ni témoignage nin yɛrɛ diyara ne ye kosɛbɛ. C'est ça. n'Ala sɔnna a ma ne yɛrɛ bɛna a lajɛ donc côté minnu bɛ yen hali bi n'olu ma améliorer ka essayer k'olu améliorer. C'est ça. vraiment a kɔni diyara n ye kuma tɛ a taara fo n dusukun na mais Ala deli ni baarakɛɲɔgɔn ninnu super ni baarakɛɲɔgɔn ninnu Ala k'an mɛn ɲɔgɔn fɛ Ala k'an ka projet caya hali bi. Donc ne kɔni bɛ min f'u ye toujours u k'u kɔnɔnajɛ hali bi ka baara kɛ n'i y'i kɔnɔnajɛ ka baara kɛ n'i degera o la ten i bɛ ne bolo i tɛ ne bolo hali n'i b'i yɛrɛ bolo o ye habitude de min bɛ to hadamaden na baara kɛcogo ɲuman bien vrai que a bɛ ka patron nafa mais a b'i yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ de nafa donc n'i yɛrɛ bila hali ka propre activité kunna diɲɛ don min na walima hali bitigi wɛrɛ dayɛlɛ don min na mɔgɔ min kɔnɔ jɛlen n'aw ye baara kɛ ka ɲa i bɛ t'a sɔrɔ bitigi bɛ kalifa o de la o donc baara kɛcogo ɲuman a nafa tɛ fɔ ka ban quoi. Donc nous allons Ala fɛ Yarabi Ala k'an to ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ani baden na donc Ala ka hɛrɛ caman k'an bɛɛ lajɛlen. Exactement. Ala ka hɛrɛ caman k'an bɛɛ lajɛlen. Très bien. Merci. Alors, en tant que jeune entrepreneur et chef d'entreprise, parce que il y a le volet social aussi, parce que tout n'est pas dit forcément qu'avec lui, ça sera là. Mais il va y témoigner d'Oba Irakafo, Alni Sarainte, mais vous êtes là dans les moments difficiles et également pour les épauler, parce que Gelia Kirachu Tuwati Dola, Niko Kibe à Sara Konadola Manoro. Mais comment est-ce que vous êtes en train de combler ces moments voilà, ces moments très difficiles? Voilà, à Manoro Kosovo, mais il va à traverser Togodi. Bon. Avec cet effectif un peu, je ne dirais pas pléthorique, mais à Ratiandoni, nous avons bon mɔgɔ mugan ni kɔ o effectif man ca o effectif bɛ se ka ca ni n'a sɔrɔ activité tɛ yen. ouais ni retombé man ca. voilà donc an ka service la activité bɛ yen waati bɛɛ an ka effectif yɛrɛ ka dɔgɔ an bɛ fɛ ka dɔ fara a kan mɔgɔ mugan yɛrɛ ye an bɛ min sara kalo la de sinon mɔgɔ min bɛ baara kɛ min tɛ sara kalo la n'an b'u bila an ka baaraw la kɛrɛfɛ u ka ca n'i ko i b'o fara ka taa fo mɔgɔ 40 na. ouais après prestation de service. voilà mɔgɔ minnu bɛ an ka baaraw kɛ an ka installation kɛ ainsi de suite n'a ɲɔgɔn ninnu minnu bɛ baara k'an bolo mais olu ka baara gulonnen tɛ kalo sara la quoi n'i ko b'olu fara ka ca fɛnɛ quoi. d'accord mais ɲɛnamaya fɛnɛ n'a kɔnɔ ko de don ni i ni baarakɛɲɔgɔn n'i ye degun sɔrɔ a bɛ se ka aider cogo min na i bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. c'est ça. i b'a dɛmɛ ten de aw ka bɔ o kɔnɔna na donc o ye mɔgɔya de ne ka faamu na quoi n'a ma ko k'i la k'a ɲɛsinnen don i ka baara ma donc walima ni gɛlɛya nana donc il bɛ se ka coup de main min di i b'o di donc a bɛ o partie datugu n'o ye donc ka tɛmɛ n'a ka baara ye quoi. très bien. donc ne ko n ka faamu na c'est comme ça. alors fama entreprise caman bɛ yen chef d'entreprise caman bɛ yen nɔ mais an bɛ dɔw dɔn i b'a ye k'a fɔ ni dɔw ka baara jɔra i n'a fɔ u ye baara faamu u préparer
c'est comme Kakla ou accompagner Kadjagoku nous font Douma. Peut-être Madon, peut-être tu es dans cette dynamique également, peut-être c'est ça. Bon, les cas situation là, mɔgɔ caman ma ne ka baara bila. Parce que e fana daminɛ a ma mɛn fɔlɔ. Bon ne ye kɛnkɛri baara in daminɛ bon san tɛ tɛmɛ 6 ans ɲɔgɔn na kan. 6 ans, ok. I y'a faamu mais n kun bɛ domaine tɔ kɔnɔ mais n kana kɛnkɛri kɔnɔ tɛ tɛmɛ 6 ans ɲɔgɔn na kan. Donc mais en 6 ans déjà. Bon ne kɛnkɛri kɔni kɔnɔna na mɔgɔ min ye n ka baara bila bon peut-être olu ma taa kɛlɛ sababu ma taa ni ɲɔgɔn na bɔ dɔw donna ten na ainsi de suite o n'a ɲɔgɔn ninnu mais même jusqu'à présent n fana ye n seko kɛ olu ye hali dɔw ye ne ka baara bila ka wagati kɛ o kɔfɛ ne yɛrɛ ye n seko k'u ye quoi ko caman na olu bɛ yen quoi mais olu yɛrɛ de bɛ se k'o fɔ o fɔli ma cɛman ne da quoi. Super, merci. A ye tɛgɛrɛ b'a fɔ Samake. Alors ko Samake Jitumu b'a fɔ cogo jumɛn na? Jitumu wa? Jitumu Samake mais u bɛ tɔn dɔ fɔ aw ye. Jitumu Bala bamanan waliju wa? Ah Jitumu Bala ye bamanan waliju de ye. Yɔrɔ mɔgɔ caman bɛ Jitumu Bala tɔgɔ fɔ u t'a ka histoire yɛrɛ dɔn. Cɛ an fɛ yen Jitumu Bala y'a ka ɲɛnamaya kɛ fo ka taa ban a ma boli sɔn. Alahu akibaru. Bon n'i ye mɔgɔ caman ɲininka mɔgɔ caman t'o dɔn quoi mɔgɔ caman hakili la ko bolisɔnna de don parce que bolisɔnnaw bɛ boli sɔn Jitumu Bala tɔgɔ ye bi. Mais Jitumu Bala y'a ka ɲɛnamaya kɛ k'a ban a ma boli sɔn a tun bɛ turabu dɔn a bɛ yiri dɔn. Dɔn de tun b'a la bamanan waliju de tun don mais n'i ye tariku ɲininaw ɲininka u bɛ se k'a f'i ye bolisɔnna tun tɛ Jitumu Bala ye. C'est ça. An yɛrɛ fɛ yan nɔ Samake dɔ b'an bolo yan nɔ Amadou Samake an b'a fo au niveau du service commercial il est aussi un jeune dynamique comme vous donc i balimakɛ dɔ tɛ yan. N balimakɛ don. Super. Alors jɛmukan tɛ miniti 5 ye Lino i ka nɔbilani dɔ b'an bolo je crois que avec la permission de Adama Salia Koulibaly on va essayer de regarder ça yana an ka Lino introduit tuguni a ka nɔbila dumani an bɛ se k'o lajɛ. Le beat est malade quoi. Era bizu. Era bizu. Era bizu. Bɛɛ ni koro minɛ wulu ka sɔrɔ somɔgɔ dun ye duman kɛ ko dɔ ye fili de ye tugu tɛ kanu ne don ɲɔgɔn ni tigɛ tɛ dannaya bɛ mérite feere fɛn tɛ ayi jago fɛn tɛ o nɔnɔ feere fɛn tɛ caman ta k'i ye ala kama ko kɛ mɔgɔ ye ala kama sigisiya kɛ ala kama mama ka deturaya kɛ ala kama soko fo ye ala kama betayi fo ye ala kama japon fo ye ala kama medi fo ye ala kama a juru tɛ mori wala teriya la nɛmaya bakuru wala ta danaya taara sinaya la kanu tɛ dusu la bilen a bɛɛ bɛ da de la mago bɛ lɔbuduman titi ta i n'a fɔ titini kamisa ta cogow ma ca si tɛ pe ɲɔgɔn na jaga nɔgɔ tɛ sajaja ka kanu na o nɛnɛ fɛ tasuma takun ye kalaya kanu ma dabɔ ka dusukun kalaya pera kelen tɛ na kunkolo kalaya minɛri kanu bɛ hakili kalaya bebe ka sufɛ baro bɛ ne sumaya sakɔrɔ sɛsi ye zigolo ta nɛnɛ tɛ na to mɛ petasi ta wa n ko cɛsiri de b'a to mɛ sta. Super, nos fils tu chantes très bien. Tu as une très belle voix. Vraiment, non, vraiment, regarde où il est dit. Mais comment on va faire qu'on a des mots vous savez, ça c'est collé, hein. C'est comme Malien, artiste Bekera sentimentaliste, ça. Vous êtes tous devenus. Mais il faut aller vers un peu Katsega Dongolida, Dines Rakam, Wajudoni, ou bien. Mais moi, c'est que Wajul ke Dines Rakam avec sentimental, tout, ou bien c'est à ou bien. C'est à dire. Non, il faut que sensibiliser Dines. Ah bon? Ah bon? C'est bon. Ango no blan na mega na jibana rapidement comme waju comme sensibiliser nous sera quand effectivement rapidement. Ni nana soro fosi so Alni foide dongodo ala wele
Alni foi te ga fale dongo do ine to la wele adola fibi ere nyininga ni baba kodi manyina mo fibi ere nyininga ni baba kodi manyina achamala na dami kuna ya hiko jalaji kibe senge komina homaji ni na ya foye kibe no boko la mopeti duno ya mada klekele kono bara dute kalokele cheba shima ule klekele kakila ga se klekele duno ya mada klekele kono bara dute kalokele cheba shima ule tilekele kakila kataga se klekele kono we pege ni Jimmy Amboreta kumato hivisigi leda kimiri kaske kie siramita koyada bili kuko kuma sebalite karaba ala gampeso hakili na nyumana ko ka be yerema sama ke nga fu anga sama ke fu kada tu okola fo ina nyena ka jarama sama ke abarika. Merci beaucoup. Merci koram. Alors super amba fu ya fu dungala tugo mina ku moko kana moko deme moko kama igana moko deme to kama alors mais mali kono ambodi clé ibo moko deme ko de kama ibo moko deme kuno de kama moko chitega ra ce qu'ils font pour le Seigneur. Donc merci beaucoup. Alors est-ce que nous avons mako bela nginga laban et puis c'est comme une fois il faut les bras oui nous ça qui wolé si il y a de spectacles ou bien ni mo c'est qui demeni pour collaboration ni mo menu. Problème talani mako bena sur YouTube. Lino Boy officiel. Okay. Sur TikTok pareil aussi Lino Boy officiel. Super. Voilà ni mako bena prestation na c'est numéro 72 73 40 01. Super. Voilà, donc, merci. Lino Boy, c'était sur le plateau de l'émission Jeunesse et Développement. Ambé, Aouka Manager Foussemi Traoré, c'est grâce à lui que, voilà, grâce à lui vraiment, à Soro, Foussemi Traoré, il est très très courageux. Amba Fou Kosové, c'est connu de Moussraka, à Djidjalino, Amba Fou Kosové. Merci beaucoup. Alors, Samaki, il nous reste juste 2 minutes, Ambé, émission d'Atouni et, Aïwa, Nisson Diani Fouli, quand tu m'en es boulot, quand Neshi Flavro, Idemabro, Balma, rapidement, Anika Client. Bon, ma foi, alhamdoulilah, toujours. Nous avons des gens qui ont fait un peu de Kenegan, un coup de quai. Donc, au coup de Jaramoye, donc, nous avons réussi à bien avec Kenegan. Donc, nous avons fait un canon, Kassani Kambulo, nous avons fait un canon, une vidéo partagée, nous avons fait un canon, un coffre Sojolawi. Nous avons mis un sambulo. Tout ça ratambulo, alors que vous belle de Saraka la Guinée. Donc, nous avons fait un canon, donc, cegeda ira diena kan baratu ira diena mangini ala fe ala sara fana daw ma amina rabbi ngo fana nafa amina rabbi donc ne baragala ne baragay no nunu ami mangini ala fe rabbi ala ko sago duma ya rabbi vraiment mo ko chame joro baragala ko la mais alhamdulillah ne ala fo anyuma me bulu baragala munu mene bulu super voilà majorité be barake ga teni muso majorité be barake ga nya ma fo to mo ba keti al naso nga kuma ka chan o kla ka fam parce que ne ga kuma ka chan ne ga mise ne ma ko la ga to na ma keti to ne bi kuma mais mo musulman ne fana ko yuma donc c'est ça vraiment ne bu fo sarati ne bolo super ou yen de nga barala ya rabbi allah ka d'accord. Maintenant, est-ce que si on vous contacte, par exemple, si on demande à vous contacter, pas votre numéro personnel, peut-être il y a un numéro de numéro Makobila, peut-être qu'il y a un magasin. Bon, le service là, un numéro est 223 72 60 encore. 60 encore. Donc, biolo blanfla, bioro. D'accord. Donc, boutique Madia, avec Aldebomogola, Samake Saniachi, Isation, Soumaya Fuma. Et le point le plus important, et que Alibi Mogobe effectif là. Je ne sais pas si vous êtes barré même, je ne sais pas si vous êtes barré là, que Amogobe madame Machamante. Parce que vraiment, Barabeka, Yaoubaya Kosobe, c'est ça. Mais ne tu vois pas les réseaux ça va directement. Voilà. Adama, voilà, merci. Voilà, merci. Très bien, vous avez bien compris et le message est bien passé, j'espère. Merci. Alors, Aïté Franga.
Voilà, c'est pratiquement la fin de cette émission Jeunesse et Développement qui avait pour thème entrepreneuriat, difficulté réussite. Donc c'était ce thème. Niala Sonama, Djamoukaï Ambasoro, Ntenendo Touni, 11h midi Watila, Namase Koussi sur Tanga Bololo sans fait YouTube, Facebook, Walma et TikTok, Sherifla officiel, Abtaïno, YouTube, Abaya Djamoukan. Dafalen sur avec thème d'un rabbi Djamoukan, Dafalen sur Amobela Djilenfo, Ambi, équipe Charma Mrofo, le public, merci beaucoup, a été grave merci Ambe Samake RFU Kosobe ala ka demek ala ka chaman farako kan. Merci Nino, bonne chance également à toi. L'émission et ça continue toujours. Juste après la semaine prochaine, on va recevoir donc d'autres jeunes sur ce plateau pour pouvoir en tout cas échanger sur leur domaine d'intervention. Merci à vous et à la prochaine.